An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ tarata la n'o ye avril kalo tile 7 ye san 2026 nouvelle Paki seli ale yɛrɛmara Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye batokɛlaw ye k'Ala ka o bɛɛ lajɛlen minɛ. Sɔgɔmada in na an bɛ foli ta k'a kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ɲɛsin an yɛrɛ ka karamɔgɔ ma n'o ye monsieur Traoré Bakari Traoré mais bɛɛ lajɛlen b'a wele ko assurance sɔgɔma o sɔgɔma ale kɔni bɛ boli la ka farifoni kɛ halisa an bɛ dugawu kɛ sa monsieur Ala ka kɛnɛya di an n'an bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe k'a fana fo Salakaw ka sigi la monsieur le maire Siriman Bakiri an tɛ ɲinɛ ale kɔ Aliou Sori Kɛmɛso ka taa se Bayiba Mamadi district kɔnɔ Amadou Gassama an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Jalafarakaw ka maire Seydou Sakɔ ale min kalika ye ko ka ji di Jalafara n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma. Commune kɔnɔna na Sajolakaw fɛ wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman k'an b'a fo. Jibondo a dira ka ji bila ka taa maaw ka du kɔnɔna na i n'a fɔ robinet bɛ cogo min o baara kɛcogo ɲuman sabula maanifiya foyi tɛ taa ji kɔ min ye Seydou Sakɔ ye. Wulikajɔ ni cɛsiri la Jalafara bɛ se ka lafiya cogo min Jalafara bɛ se ka yiriwa cogo min na an b'a fo o baara la. Fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen Wolomasiri taw ye wulikajɔ kɛ ka moto caman baden minɛ. Moto minnu ni Bamanjɔli ni ka wale kabaw kun sigilen don k'o kɔnɔ an ka jamana dugu dɔ kɔnɔna na. Wulikajɔ kelen kɔnɔna fana Segu mara ni Moti mara la min ye armée ye ale bɛ gosi la tugun a bɛ gosi la ten. Kunnamukaw fɛ yen maa dɔ kɔni u ye ale bɔ dɛ a ni na nin kalo in tile 5 n'o kɛra kari tɛmɛnen n y'a f'i ɲɛna cogo min na Paki seli ale sera ka kɛ Yorosokaw fɛ yen k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la basigibaliya n'a ta bɛɛ maa caman sera k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka n'u ka dugu la ka na min ye ale ɲɛnamaya o la sa Bananbakaw olu ka préfet sous-préfet ni dugu marabaaw ni maaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa bɔ chrétiennakaw ye ka foli kɛ u ye ka kɛ ni Paki ale seli ye. O hukumu kelen fana kɔnɔna na Direkaw fɛ ani Gawokaw fɛ cɛ fɔ ni kan bɛɛ ka se ka o sigi sen kan o baaraw bɛ sen na. Buguni polisiw ye baaraba kɛ Pala ye min ye Buguni polisiw ye u y'u bolo da maa 3 kan maa 3 min tun bɛ baara kɛ boulangerie min kɔnɔ n'u yɛrɛ taara bin o boulangerie kan k'o tɔli kari ka don o kɔnɔ k'o minɛnw ta $4 million ni ye polisilakaw ye o sera k'u tɛgɛ da o kan bi an bɛ dusumakasa kɛnɛ kan an kɔrɔmusoba an baarakɛɲɔgɔn ani an kunnafoni ɲɔgɔn n'o ye Makɔrɔ Kamara ye n'a bɛ Jabilakaw ka sigi la Ala ale ka kalifa minɛ a la kunna siniko k'a to dɔgɔtɔrɔso dɔ furakɛlikɛyɔrɔ dɔ la nɛgɛ kanɲɛ 23 waati Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na janaja ye bi ye Makɔrɔ ye jɔn ye ni Ala sɔnna a ma an n'o d'a ma kɔkan kibaruyaw fana bɛ yen ka se ka kɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen dafa nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Fala ye. Fala ye an bɛ se k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ degun bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ laɲini bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ AES Mali mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan maa bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen bi n'olu sigilen don ka fɛn min kɔnɔ o ye sirabaw ye sira min bɛ jamana ninnu bila ɲɔgɔn na sira minnu bɛ yen ni donibatalaw b'u kan sira minnu bɛ yen ni jagokɛlaw b'u kan sira minnu bɛ yen ni fasodenw b'u kan n'o ye siraba ye ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Burkina ka bɔ Burkina ka taa min ye Nizɛrikaw fɛ yen ka na o cogoya kelen fana na bi nin sira ninnu ka Fala ye tɔɲɔ degun waribɔ kɔlɔlɔ sigili k'i ka baara tiɲɛ k'i ka tile tiɲɛ k'i ka su tiɲɛ i teliyabaatɔ i mago ɲɛbaatɔ i wulilen k'i jɔ k'i b'a fɛ ka sira ninnu sɔrɔ joona Fala ye min ye nin siraba ninnu kan a kataba 4 ko ka ca o sen tɛ an yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na bi sirabaw kan min ye wari min bɛ minɛ maaw la degun bɛ da maaw kan kɔlɔlɔ minnu bɛ a la AES ko ka fu siri nin na Fala ye ka se k'a ko ɲɛnabɔ nin y'a tile 6 ye Burkinakaw ka jamana kɔnɔna na lakana minisiri ale wulila k'i jɔ nka yan'o cɛ Burkina jamana kɔnɔna na kabini septembre kalo tile 15 olu kun ka pɔstu u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a kun taa se pɔstu 400 na 300 n'a kunkanfɛn ma u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu k'a tɔ to pɔstu 40 ye yaasa k'a lajɛ pɔstu 40 ninnu bɛ baara kɛ cogo di maaw bɛ tɛmɛ cogo di lakɔlɔsili bɛ kɛ cogo di u ka minisiri yɛrɛ wulila k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa fo Mali ni Burkina dancɛla n'o ye Faramanakaw fɛ yen ka taa lajɛ baara bɛ cogo di laɲini minnu fɔra o bɛ ka kɛ cogo di o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Burkinakaw ye bɔlɔlɔsira sigi n'i ye degun sɔrɔ n'i ye gɛlɛya sɔrɔ n'u y'i minɛ n'u k'i ka wari bɔ i k'a bila o bɔlɔlɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na k'a dɔn k'a fɔ maa min y'a waleyaw kɛ
o tɛmɛnen kɔfɛ u ye polisi kɛrɛnkɛrɛnnen wuli olu ka baara bɛnnen don min ma siraw la kɔlɔsili maa minnu bɛ n'u ye waleyaw kɛ a bɛ se ka kɛ dugudenw ye a bɛ se ka kɛ finitigilakaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi wa ko nin waleya in a tɛna da Burukina ma an b'a dɔn ka bɔ san 2017 san Mali yɛrɛ jamana ye caman bɔ a ka pɔstu la Mali ye pɔstu caman ci ka bɔ yen Mali ye wulikajɔ caman kɛ nka fɛn minnu tun bɛ Mali ta jɛ o ye lakɔlɔsili ye o ye degun bɛ se ka bɔ baara la cogo min fana y'a jateminɛ e ye donibatala ye e ye jagokɛla ye i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ bɔ ka na ka Sikaso ci ka na se hɛrɛma kɔnɔ ma i mana tɛmɛ o la n'i bɛ jɔli min kɛ yen i bɛ degun min kɛ yen i bɛ gɛlɛya min kɛ yen ka fara i bɛ wari min bɔ ka di u ma kan a darawuli barika ka bon san kɔnɔ kiimɛlikɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko AES filɛ ka nin fɛɛrɛ min sɔrɔ nin ye n'a sera ka lawaleya a nafa fɔlɔ bɛna kɛ mun ye maaw bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ i b'a dɔn laadala an ka jamana ninnu kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ an ka jamanaw dancɛw la chauffeur de bɛ jigin ka taa kaye d'u ma Burkinakaw ko ko o bɔra la pewu maa min bɛ yen ni e bilalen don mobili la kɔlɔsili kama ani ka maaw ka sɛbɛn la kɔlɔsi e de bɛ wuli ka na mobili sɛgɛrɛ chauffeur kana jigin tuguni ka taa i sɛgɛrɛ i bɛna ka na mɔgɔw lajɛ k'u kɛcogo lajɛ ka mobili kɛcogo lajɛ minɛn minnu bɛ yen olu bɛ Sikaso k'olu lajɛ hakɛ minnu kan ka kɛ u bɛna olu sigi sen kan sɛbɛn tɛ maa minnu bɛ olu min ye nin baara in ye a bɛ ka nɔbɔ sabula Burukina fan kɔni fɛ maa minnu nana kari la maa minnu ye sira in minɛ u caman y'a jira k'a fɔ lafiya a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni o y'a jira fana k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali min sigilen filɛ nin ye a tɛna na da Burukina dɔrɔn ma AES jamana 3 de jɛra k'a fɔ ko ka nin baara in kɛ k'a sigi sen kan lakɔlɔsili ka k'a la a ka se ka waleya a nafa fɔlɔ bɛna kɛ mun ye maa minnu tun bɛ heure 4 kɛ heure 5 kɛ kamiyɔnbatigiw donibatalaw maa minnu senna ka teli a bɛ dɔ fara olu ka teliya ka taa ni ka seginw bɛ se ka ɲɛ joona ka heure 4 heure 5 sɔrɔ dɔw ye olu bɛ se k'o baara kɛ teliya la a filanan ye mun ye musaka mun bɛ yen n'o bɛ minɛ maaw la a wari tɛ taa wagande kɔnɔ maa si tɛ a ye a bɛ don maaw jufa de kɔnɔ miliyariw de san kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fana o bɛ to jamana yɛrɛ bolo wa a sabanan bɛna kɛ mun ye dugudenw yɛrɛ bɛna sɛbɛnw ta sɛbɛn min n'o ye AES sɛbɛn ye ka se k'i ka taa ni ka segin nɔgɔya ka se k'i ka voyage nɔgɔya wa bɛɛ lajɛlen hamina ye min ye bi nin ka se ka waleya n'o y'a sɔrɔ bi wulikajɔ bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ a ɲininen fana fasodenw fana fɛ u ka sɛbɛnw ta mun b'a to u bɛ lafiya fala in baw bɛ yen u y'a lakalan an ye u ko siraw bɛ siraw la n'i y'olu ta i kɛra maa sugu sugu ye fo ni ala faral'i kan wari min bɛ b'i kun ani bɛ waati min yɛrɛ kɛ i jɔlen don a tɛ se ka lakali AES filɛ nin ka nin fɛɛrɛ min sɔrɔ nin ye bɛɛ kɔni lasigɛlen n'a kan k'a fɔ ko Burukina kɔni ka fanfɛla la bi olu sera ka baara kɛ yalama jamana tɔw laɲini ye min ye wulikajɔ ye min ye kow ye min ye sabula a yirala k'a fɔ Burukina yan ni i minɛna kelen i bɛ se ka ɲangi i bɛ se ka b'i ka place la wa i bɛ se ka gɛn ka bɔ baara la fana pewu o fana bɛ se ka kɛ o fana b'a la k'o k'an ka walankata fan bɛɛ lajɛlen fɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye k'a di AES ɲɛmaaw ma u ka sira ninnu lajɛ kumasuli ko don dabaliban ko don kɔnɔguwan ko don n'i yɛrɛ k'i bɛ don mobili kɔnɔ ka bɔ ka taa nin jamana ninnu na fala ye i bɛ jɔrɔ min yɛrɛ kɛ fɔlɔ ani bɛ wari min di sira fɛ i taa ni ka segin a dɔw ka ca n'i ka mobili yɛrɛ passe siɲɛ 2 donc bi ni fɛɛrɛ sira ka sɔrɔ o la wulikajɔ sira ka kɛ o la ni kɔni y'a tile 6 ye Burukinakaw ka ministre ale ye Burukina kɔnɔna taw bɛɛ lajɛlen yala a yirala fana k'a fɔ ko AES de bɛɛ don ko AES bɛɛ de bɛna nin baara in kɛ yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min siraba ninnu kan taa ni ka segin olu bɛ se ka nɔgɔya nin y'an ka kado ye sɔgɔmada in na ka di AES ɲɛmaaw ma yaasa wulikajɔ ni cɛsiri o bɛ se ka kɛ cogo min na fana n'an bɔra yen n y'a f'i ye ko an ka wolomasiri tabaw olu bɛ wulikajɔ la hali bi baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ko u y'a jira sa k'a fɔ min ye nin waati laban in na a yira k'a fɔ sa Tumutu marabolo kɔnɔna na silence n'o ye Seydou Basiru Ɲaganu n'a ka maaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na u y'u bolola camion belebeleba dɔ ka fala ye camion in a kun ko fɔr'u ɲɛna kabini avril kalo tile fɔlɔ avril kalo tile 3 camion in kɔni sera ka minɛ armée banbanci jɛkulu minnu tun b'a nɔfɛ k'a dɛndɛ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la moto taji min ye telefɔni ciminɛnw ye o bi bɔgɔden o de yera a kɔnɔ 2,000 ale ni 18 o bɛɛ lajɛlen minɛnw olu sera ka lasago min ye bolifɛn ninnu kɔni kun bɔra yɔrɔ min na sa u bɔra Moritani ka tɛmɛ Alizeri fɛ u bɛna na Tɔnbɔkutu yaasa ka n'u di Bamajɔna ni wale kɛbɔ ma armée kɔni sera k'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu min ye moto sanili falen camion ba la tewu
ale ni 4e sanili u ye olu de minɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na baro kɛlɛcogo ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa min ye wolomasiri tabaw ye jamana la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na avril kalo tile 2 u ye wulikajɔ caman kɛ min kɛra ni gosiliw ye kilomɛtiri 3 ka taa min ye kɔnza filakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti marabolo kɔnɔna na o wulikajɔ y'a to min ye Bamasuwɛlɛ kɛbaa maa 10 olu kun lajɛlen don sa min ye pikaw 2 kun b'u bolo kun dogolen don Yirutu kɔrɔ k'olu bɔ baara la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pankuru kɔni ale sera ka wulikajɔ kɛ ani drone o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa min ye Bamasuwɛlɛ kɛbaa maa 15 ɲɔgɔn u y'olu fana faga min ye Sancɛbugukaw fɛ yen olu kun dogolen don Kɛkɔrɔkaw olu ka kungo kɔnɔna na ale ni Segu fana marabolo fana na o wulikajɔ ɲɔgɔnna o kelen kɛra yen yɔrɔ la maa minnu kun dogolen don Yirutu kɔda la armée ale ye wulikajɔ kɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an ka hakilina kɛ kelen ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana o baaraw bɛ sen na wa ni Ala sɔnna a ma maa o maa n'i ye sigana ko ye i k'a fɔ finitigiw ye yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na dugudenw ka basigi ani jamana bɛɛ lajɛlen ka basigi wolomasiri tabaw ko olu ka baara ye o ye n'an bɔra yen Fala ye an bɛ taa Gundam bi siran donnen don dugu kɔnɔ nin y'a dɔgɔkun 2 ye kamalennin dɔ ale fatura Tɔngakaw fɛ Bamasuwɛlɛ kɛbaa olu ka sababu don kari tɛmɛnen n'o ye avril kalo tile 5 ye o Gundam kelen in kɔnɔna fana na maa wɛrɛ bɛ yen tuguni ni a si bɛ taa se san 60 ma ale tɔgɔ o ye Mohamed Wali ye Bayi Dojikaw olu fɛ yen o dugunin kelen kɔnɔna na kilomɛtiri 2 o b'a ni Gundam dugu kɔnɔna cɛ kibaruyaw sɔrɔ cogo la a yirala sa k'a fɔ ko y'ale fana bɔnɛ a nun na jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw nana ka na waleya in kɛ ka sɔrɔ ka bitigiw ni maaw ka so caman jeni ka duuru don fiɲɛ na a yirala sa k'a fɔ ko yanni nin bɛɛ lajɛlen cɛ min ye maa fa ye a ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ sabula Amadu Babi ni ale yɛrɛ sifinw ka tɔn bolofara ɲɛmaa ye Tɔngakaw fɛ yen ale fana taara faga nin cogo in na mars kalo tile 27 a ka bitigida la yanni o fana cɛ novembre kalo tɛmɛnen sango min ye Mariam Sise ale fana taara faga tancogo kelen de la Bamasuwɛlɛ wale kɛbaaw fɛ a kɛlen don ka siran dɔ bi Tɔnka ni Gundam marabolo la dugu dɔw yɛrɛ maaw bɛ olu b'a fɛ ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka dugu bila ka taa Tɔnka dugu kɔnɔna na yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min n'an bɔr'o la an bɛna Paki seli kɛnɛ ka Fala ye Paki seli an bɛ dugawu kɛ a ɲuman tɛmɛna Ala ka san wɛrɛ ta jira an na min ye kerecɛnakaw ye k'u fo k'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ Paki jira an n'u bɛɛ lajɛlen na batokɛlaw k'Ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ Fala Yirosokaw fɛ yen gɛlɛya n'a ta bɛɛ Paki seli ale sera ka kɛ hɛrɛ ni basigi kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin wagati la an ka jamana fanw ma nɔgɔ nka min ye Yirosokaw caman kɔni sera k'u ka duguw sɔrɔ seliw kɛra min ye don in yanni ale cɛ kerecɛnw ka batokɛyɔrɔ la n'o ye egiliziw ye a dugusajɛ kari kɔni o kɛra dumuniko da ye dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye selimafɔw ye olu fana kɛra kerecɛnakaw olu fɛ Banambakaw fɛ sa ale Paki seli hukumu kelen kɔnɔna na Banambakaw ka préfet n'o ka cercle préfet a n'a baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn ka taa fara duguden tɔnw kan olu y'u fara ɲɔgɔn kan sa ka taa bɔ kerecɛnakaw ye Banambakaw fɛ yen wala bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ɲɔgɔnfaamu hukumu kɔnɔna na diinɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye bɛn ni kelenya bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o de la nin waleya in kɛra ka ɲɛsin kerecɛnakaw ma sabula min ye selinicinin fana tɛmɛnen na kerecɛnakaw olu fana tun ye nin ɲɔgɔnnaw kɛ ka ye silamɛw kɛrɛfɛ yɔrɔ caman na bato ale hukumu kɔnɔna na bɛn ni kelenya sinsinni na halisa denmisɛnnin ka jɛkulu 10 Gawokaw fɛ olu ye baro sigi kɛ nin kalo in tile 5 yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye ADDS ye ale de ye baara in sigi sen kan a kɛ kun ye sa sifinnakaw musolakaw u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ ni dabaliw sɔrɔ bɛn ni kelenya sinsinni na kunnafoni ɲɛnama ka se ka olu kɛ yaasa min ye dugudenw ye olu fana mana taa u ka dugu kɔnɔna na u ka kɔmasegi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ se ka ban cogo min na maaw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na Gawo préfet ale yɛrɛ tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ ka Gawokaw fɛ yen o bɛn ni kelenya kelen hukumu ɲinini na fana Direkaw fɛ yen kalansen kɛra kalansen bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn sigili kan laɲini ye min ye sa min ye préfet ka dankan ko dugudenw sifinw musow olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamuya avril kalo tile 3 baara in kun fɔlɔ kɛra baɲumankɛtɔn bɛ sa n'o ye Kojapara min ye ale ni Famaku n'o ye baɲumankɛtɔn n'o ye nanzaralakaw ka jɛkulu belebeleba ye olu de kɔni bolo dun ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin baara in kɛ a kɛra sigi ka fɔ ye ɲɔgɔn lamɛn ye sigira maaw fana n'u ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen min bɛ se ka kɛlɛbanw kɛ ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ sifinw ni musolakaw
olu ka yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na togodaw la baara ɲɛ taliko la Masinakaw fɛ yen yaasa ka se u ka kungo min bɛ n'o ye kolongokaw ka kungo ye k'o lakɔlɔsi kosɛbɛ olu ye barosigi kɛ o baara kɔnɔna na kolongotomo min ye avril kalo tile 4 ye maa 20 ɲɔgɔn olu kɔni yɛrɛ kɛnɛ kan dugutigilakaw b'a la cogo min mɛrilakaw b'a la ani dugudenw u bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye kolongotomo kungokolo min bɛ yen a bɛ se ka labɛn cogo min tɔnɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na fɛɛrɛw ni dabali bɛ se ka sigi fana kungo in kɛrɛfɛla baarakɛlaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jɛrɛ in senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye kungo in yɛrɛ labɛn ni jɛkulu n'o ye gazi ye ale min bɛ perefe ale min bɛ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen bi n'o ye ka dugukolo tiɲɛnw k'olu latilen olu kɔni ye musaka di yaasa baara in ka se ka kɛ Maɲinakaw fɛ yen fara y'aw ka dugu la e yɛrɛ ye Kayi e ye Yɛlɛmani Kayi fara ye e bɔ Yɛlɛmani de n b'a kalama e ye Yɛlɛmani Kayi nka Maɲina aw bɛɛ tun bɛ Kayi mara la sa a bɛɛ ye Kayi mara kelen ye n t'a dɔn sa tigɛtigɛli minnu bɛ sen na mara kamabɔli ni marabolo kuraw sigili sen kan Yɛlɛmani bɔ halisa Yɛlɛmani bɛ Kayi fɛ Yɛlɛmani kɔni bɛ Kayi fɛ halisa Falaye Maɲinakaw u ko ko cɛncɛn sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen u y'a ye k'a fɔ ko cɛncɛn kɔni sɔngɔ ale yɛlɛla kununko ntɛnɛn o la sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ cɛncɛn tun bɛ sɔrɔ 5000 la a taara kɛ 6000 ye bɛɛ min kɔni falen tewu o kɛra 102 ye kibaruya in kɔni dira sa sofɛriw ani bɛribolilaw olu ni cɛncɛn sannaw olu jɛra ka jɛrɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na cɛncɛn sɔrɔli ka gɛlɛn gasoil sɔngɔ gɛlɛyara min ye sirabaw ye olu lakanalen tɛ n'a ma ɲɛ ko maa min kɔni bɛ cɛncɛn san k'i ka so jɔ i ka sigi n'a ye k'a fɔ ko nin sɔngɔ ninnu wala e tɛ so jɔ sisan e tɛ so jɔ sisan aya bɔn a bɛ kɛ cogo di Falaye ni i ma so jɔ sisan don dɔ la i bɛna so jɔ o i bɛ se cɛncɛn n'a sɔngɔ jiginna ayiwa o fana bɛ se ka kɛ ala k'o kɛ o ka d'an bɛɛ ye n'a sɔngɔ jiginna an bɛɛ na so jɔ yaasa ka dɔ bɔ muso tinbali la sa ani muso ni cɛw bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na sa o bolofara baara dɔ sigira an sɔngɔkaw fɛ yen min ye maa 50 ɲɔgɔn ye olu senyɛrɛw baara la kununko ntɛnɛn cɛ fɔ ni kan bɛ musow ka gwadosigi bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na Gawo n'a bolofara bɛɛ lajɛlen na baara in kun ye min ye sa muso bɛ degun sɔrɔ furuso kɔnɔna na u ni cɛw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo di o baabu ye tali kɛ o la min ye nɛgɛkɔrɔsigiko kumaw fana tun bɛ a la a yɛrɛ se k'a fɔ ko Bodɛmukaw an sɔngo Kidal ani Gawo olu bɛɛ lajɛlen sigila jɛrɛ in na jɛrɛ min y'a to ni maa caman ye lafaamuyali kɛ Falaye sisan min ye kunnafoni gafe min bɛ yen n'o ye Mali Tribune ye ale ko ko wari dɔ bɛ yen n'o ye dollar wari miliyɔn 1 ye k'a kurutulen don taafama ye a la nafama ye a la jɛkulu dɔ bɛ yen ko vestibule de veille des femmes olu tun y'a jira sa ko min ye farajɛla fanga bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka taa kalata la teliyala bɛɛ sen ka don a la k'olu tun ye musaka in ɲinini baara kɛ yaasa ka se ka wari in sɔrɔ MINUSMA fɛ nka a nana ye sa k'a fɔ ko min ye an ka marabolo bɛɛ lajɛlen k'u sen kan ka ye wari musaka ko la nka nin waati laban in na wari in kuma cayalen don MINUSMA kɔni tɛ yen nka a yirala sa k'a fɔ ko musaka in kɔni sɛbɛn minnu sɔrɔla a la o y'a yira sa k'a fɔ ko MINUSMA ko olu kɔni tun ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan n'o ye projet dɔ ye vestibule de veille des femmes n'o tun kan ka kɛ transition bolo sababuya ɲuman ye kalata ka se ka kɛ jɛkulu min y'o sigi sen kan sa o ye muso jɛkulu min ye o ye association malienne pour la promotion des jeunes filles et de la femme n'o ye AMPJF ye ale ni MINUSMA ka dɛmɛ ye musaka in donna yɔrɔ min a kuma cayalen don bi musolakaw dun ka musaka Falaye hali ka t'i tɔgɔ sɛbɛn terrain na o ka fisa i ka muso ka tɔntɔnni wari minɛ wa hali ka wari bɛɛ lajɛlen don o ka fisa i ka muso ka jɛnɛkulu wari dun a kɛra cogo o cogo a nɔgɔyara cogo o cogo don dɔ bɛ bɔ n'a kuma ye kɛnɛma nin kuma in bɔlen nin filɛ nin ye bi Mali Tribune bɔra n'a ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dollar miliyɔn 1 ye a taara fan jumɛn a kɛra ka mun baara kɛ muso jɛkulu minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye a ko bɛ cogo di ni maa min b'a fɛ k'a tɔ faamu Mali Tribune kɔnɔna na min ye Alexis Kalamiri ye ale kɛlen don ka fasiri kɛ sa ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan faamuyaliko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ musaka in na cogo min na wari dunni ni yuruguyurugu ale kunbɛnni baaraw Alexis ale b'o jɛkulu o kɔnɔna na Falaye an bɛ taa Bugunikaw fɛ yen an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye polisilakaw ka bolofara min bɛ yen n'o ye polisiso min sigilen don Bugunikaw fɛ yen o commissariat o ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye commissaire de police Marwani Ulude Aji ye nin kalo ye tile 2 ka taa se tile 3 ma sa
olu ye siganama dɔ kɔni minɛ siganama min n'ale bɛ jɛkulu la jɛkulu bɛ bingali kɛ ka magasinw dakari ka butigiw dakari ka moto minɛ o tugu la min ye o baara kɛbaa ye ale minɛlen kɔfɛ sa a yera k'a fɔ sa ko maa wɛrɛw bɛ yen ni olu n'a bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Akayi ale ni Adi olu fana fila bɛɛ lajɛlen minɛna Buguninkaw ka birigadi fɛ n'o ye Manuwari ka maaw ye u ye ninnu sɔrɔ sa o kɔni hakilila tigɛlen min ye sifinso dɔ kɔnɔna na k'i min bɛ yen n'o ye Hɛrɛma kɔnɔ ye u bɛ min kɛ ten u bɛ dɔn kɛ ten u b'u pan k'u turu cogo min u yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na sa polisiw nana don sa ka tɛgɛ kɛ u la caru olu kun sigilen don min kɛrɛfɛ fana ja o ye polisi ye u k'u b'u ɲɛsin min ma o fana ye polisi ye u y'a ye da yɛrɛ dɔgɔyara la u y'u sigi o yɔrɔnin kelen na bɔrɔ dɔ tun b'u bolo u taar'o dayɛlɛ Sebawari miliyɔn 4 o tun b'o kɔnɔ wa u minɛlen ɲininkaliw senfɛ fana u ye ɲɛfɔli kɛ Woyi Fala ye ko olu yɛrɛ ka ko u bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o boulangerie de filɛ nin ye kin min bɛ yen n'o ye Medini ye o yɔrɔ in na sa k'olu ye sonyɛni kɛ nin avril kalo tile 2 ka na bila tile 3 su la u y'a yira sa k'a fɔ k'u y'a kɛ cogo di fɔlɔ tilegan de fɛ kabini su fɔlɔ u nana de sa ka min ye boulangerie so a sanfɛla tɔli k'o tigɛ ka bɔ yen pewu su filanan sa u ka sɔrɔ ka na don min ye wari bɛ mara yɔrɔ min na ka sin ka taa maaw ka kɛsu bɛɛ lajɛlen dakari miliyɔn 4 k'a ko ka duuru don fiɲɛ la wa ɲininkali bɛ ka kɛ u ɲɛna don Woyi Fala ye u b'a fɔ ko walayi ko patron k'a gɛlɛyara dɛ nin tigi kɔni vraiment a y'an tɔɲɔ dɛ han nin kalo sa in yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la kalo tile fɔlɔ n'a tile 2 fɔlɔ olu ye baara kɛ polisiw tɛgɛ da u ka kalo tile 3 k'u bila sa min ye Buguni kin min ye Medini ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bannen pewu k'u bila sa k'u ka t'u ɲɛfɔ tribunal lakaw fɛ yen min ye maa 3 in ye sa u kɔni si b'a daminɛ san 19 ka taa bila san 21 na u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri sigilamaw ka bolo kan min ye Manuwari n'a ka maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Sebawari miliyɔn 5 ɲɔgɔnna o de kɔni kun tununa yɔrɔ in na a na k'aw ye miliyɔn 1 dun naani kɔni sɔrɔ olu bolo o kelen kun bɛ dɔ min na nin ye ninnu ka nin dɔ in aw kelen ka baara ta k'a sigi o kɔnɔ k'a minfɛn n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen san n'a dumuni dumanw fɔla ye o ye ɲuman ye ayiwa polisilakaw kɔni ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la sabula min ye polisi directeur ba ye n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone nin ye ale ka laɲini ye ka kɛ Dayiru n'o ye ministre min bɛ jamana kɔnɔna lakana ka kow kunna o ka baaraw hukumu kɔnɔna na Buguninkaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in sa ko ka brigade ni polisiso bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na comme Paul Boubacar Berté an b'a fɔ polisi direction kɔnɔna na sɛbɛn in fa sirila ale fɛ Fala ye Burkina Faso min ye yɛlɛta ye ka bɛɛ y'a sigi sen ka sifinnakaw olu b'o wulikajɔ la maa minnu bɛ sa n'olu ye Toma Sankara tiɲɛtabaw ye san 1983 ka na se san 1987 ma minnu y'o kɛlɛw kɛ sifin minnu bɛ wulikajɔ la bi k'u kɛlen don ka nkamu da ni Ala sɔnna a ma mɛ kalo nata tile 15 ka taa bila tile 16 la Wagadugukaw fɛ yen baara bɛna kɛ sa ka se ka hakililajigi kɛ CDR sofaw maa minnu bɛ n'olu sera ka baara kɛ sa ka sigi sen kan min ye AES yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'o miirinaw ye o baara bɛna sigi Wagadugukaw fɛ yan Sankara tiɲɛtabaw AES cɛdenw maa minnu ye kɛlɛbaw kɛ ka se ka diɲɛ yɛrɛ bɔ bolo la ka bɔ Maliden minnu farafinnaden minnu bɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara Burukinakaw ka yan Fala ye olu bɛna baara in kɛ sigi sen kan a yɛrɛla sa k'a fɔ sa don o don min ye degun minnu bɛ sen na fɛɛrɛ ka sɔrɔ la maa kologiri maa minnu bɛ faso kanu maa minnu ye fasodenw ye minnu y'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ninnu bɛ ka kɛ kun min na olu bɛɛ lajɛlen sen ka ye ko in na nka tɔgɔ sɛbɛn b'a la dɛ n'i b'a fɛ ka na 3 don dɛ i ka dumuni b'o la min ye Toma Sankara ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan olu la saniyali yɔrɔ o fana musaka bɛ bɔ o la ni maa min b'a fɛ sa k'i segin nin ko in na Burukinakaw fɛ yen nɛgɛjuru siraw fana bɛ yen Mémorial Toma Sankara baara bɛ kɛ yen min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka welewelemada bila sa bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nin baara ninnu hukumu kɔnɔna na o bɛ taa n'an ye nin waati in na sa min ye kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruya minnu na n'an b'olu daminɛ ni Burkina Faso yɛrɛ ye tuguni Burkina Fasokaw fɛ yen kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye Bamajuware kɛbaw ni Ningawale kɛbaw ka ɲɛmaa belebeleba kelen Karim Torodo n'u b'a wele ko Abdul Bashiru k'ale bɔ baara la pewu maa min don sa a kɔni tun bɛ jɛkulu min kɔnɔna na sa o ye Nakanbe ye n'o o yɛrɛ bɛ GIGIM ka ko hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Sebawari miliyɔn 100
ani biro la nduru o kun bilara sen ka sani mamu kɔni musara ka maa kofɔlen k'ale bɔ baara la pewu Côte d'Ivoire dɔnnilakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko sɔnɔgɔya ko olu b'o ta k'o don jagoko la u ye sɛbɛn bɔ marisi kalo tile 31 k'a yira sa ko sɛbɛn mun bɛ yen n'o olu bɛ ta ka minɛnw ta ka na n'u ye Mali ni Burkina kɔnɔna na n'u dafɛ jamana dɔ wɛrɛw k'u kɔnɔna na o visa ko in bɔ yen pewu yaasa taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min Nigeria wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko kari tɛmɛnen min ye denmisɛnnin minnu tun bɛ ni maa minnu kun minɛlen don 31 u sera ka olu kɔni bɔ bolola egilizi dɔ o kɔnɔna na nka kari dɔ in sa u taara sɔrɔ kɔni maa 5 bɛ yen olu su dalen don olu kɔni kun tɛ balo la tuguni wulikajɔ kɛra cogo yɔrɔ min na République démocratique du Congo n'o o ye RDC ale y'a yira sa k'a fɔ ko banajuguba min tun bɛ yen n'o ye bɔnbana ye k'o kɔni sera ka ban olu fɛ yen mais min ye bana in ye a kɛra maa 2,000 ani 200 olu sata u ka jamana ale kɔnɔna na o RDC kelen kɔnɔna na sa yira sa ko Kongokaw u labɛnnen don sa Amerikaw nana maa minnu gɛn ka bɔ États-Unis k'olu bisimilali daminɛ ni Amerikalo yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ in ye tali kɛ bɛnkan min n'o tɛmɛna Trump ka baarakɛbolo mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Kongo gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bololi ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka ni maa ninnu bisimila Faransikaw y'a yira sa ka fɔ ko Sinikaw fɛ yen olu ka jamanaden bɛ n'o ye Santao Poufoumi ye o Sini y'o jɔ k'o fa maa kofɔlen tun minɛna san 2010 waati drogue o tali la ka don Sinikaw fɛ yen k'u y'a fa yɔrɔ min na sa o kɔni kɛra canton u ka canton kɔnɔna na ye jamana ale Faransi jamana ale ka ministre bɛ yen n'o b'olu ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye kibaruya di k'a ka dusumakasa yira kɛlɛ min bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ min ye Donald Trump ye a ko k'a kun ye welewelemada min kɛ k'a yira sa k'a bɛ kantigɛda yira don min k'a y'u kɔtɔrɔmabɔ ka bɛn bi tarata don nɛgɛ kanɲɛ 20 n'o ye Amerikaw ka nɛgɛ kanɲɛ 20 ye k'a na mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin Iran ma u ka nɛgɛjuru siraw u ka pɔnw an'u ka sirabaw ko wulu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni détroit d'Ormuz ni ale ma dayɛlɛ min ye kɛlɛko in hakili kɔnɔna na sa min ye Donald Trump ye k'a kun y'a yira sa ka fɔ ko bɛnkan ka sɔrɔ marifaw ka dali min kɛ Irankaw y'a yira sa ka fɔ k'olu ma jɛn ni o ye sabula olu kɔni ni maa wɛrɛw tun bɛ kuma na bɛn hukumu kɔnɔna na u y'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yira Pakistankaw la yaasa u ka se ka yira sa ka fɔ ko min ye Trump kɔni ye waati min fɔ ko ka marifaw jɔ waati min kɔnɔna na ko u ma jɛn n'o ye Sankolo ɲɛɲinini kibaruya kɔnɔna na min ye Amerikaw ka astronautes ye olu kɔni ye min sigi sen kan n'o ye Artemis 2nan ye ale kɔni ye kabakolo minɛ ka taa ko ye u y'a yira sa ko tile 10 u b'o de ka taa ni ka segin la ka taa min ye kalo ale kɛrɛfɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kabini san 50 n'u ye Apollo sigi sen kan sɔrɔko ta na sira fɛ an y'o fɔ ka ban Côte d'Ivoire ale ye dayɛlɛ a n'a jamanaw bɛɛ lajɛlen yaasa cogo min na baara bɛ se ka sigi sen kan taa ni ka segin bɛ se ka kɛ cogo min na visa ka bɔ jagoko la u ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ ma tri a kɛ kun ye o ye o bɛ se ka sɔn nɔgɔya ka cogo min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kwaji a tɛ jamana minnu kɔnɔna na fala n y'a f'i ɲɛna cogo min an b'an ka baabu kun cɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin muso ma muso min n'a ye baara kɛ kunnafonidi hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ ni ala y'a ka kalifa minɛ a la kari don nɛgɛ kanɲɛ 23 ni kibaruya bɔra ka bi kunungo Bamako bɛɛ lajɛlen maaw taara n'o o ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen maaw taara sabula maa min tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye n'o ye Maakɔrɔ Kamara ye n'a bɛ Jabilakaw ka sigila fala ye maa dogolen tɛ dusukasi kunnafonidilaw y'a safasiri fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonidilaw kanubaw lafasabaw bɛɛ lajɛlen y'a yira min ye Maakɔrɔ ye ale ye kunnafonidi baaraw daminɛ a tilalen a ka kalanw na Irisilakaw fɛ yen kunnafonidi gafe min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Aurore a ye baara k'o kɔnɔna na kunnafonidi hukumu kɔnɔna na o kɔfɛ sa min ye kɔmuso ye n'o ye ORTM ye o y'a sɔrɔ fɔ ma ko RTM Maakɔrɔ Kamara a taara baara kɛ yen ni muso ŋana in a y'i to la sa Aurore baara bannen kunnafonidi gafe min bɛ yen ni mɔgɔw b'a dɔn kosɛbɛ n'o ye kabako fara kaba ye a y'o fana sigi sen kan ani maa min tun b'o baara kɛ ɲɔgɔn sa o ye Umaru Buware ye ala y'o fana ka kalifa minɛ a la Maakɔrɔ y'i to la sa k'i cɛsiri muso farafinna tɔgɔ la olu ka tɔn min bɛ kunnafonidiko hukumu kɔnɔna na a taara kɛ o maa ye min ye Maakɔrɔ ye a y'o ɲɛmaaya yɛrɛ sɔrɔ ka tila ka kɛ o secrétaire général fana ye o la sa Mali bolofara ta kun b'o fana kunna o y'a to a sera ka don maison de la presse la wariko bɛɛ lajɛlen o kalifara la fo kana se san 2026 ma Maakɔrɔ ye maa ye a ye cɛsiri in sen fɛ a sera k'a yɛrɛ ka imprimerie dayɛlɛ imprimerie dayɛlɛlen kunnafonidila denmisɛnnin caman olu ka gafew sigi sen kan Maakɔrɔ kun b'u dɛmɛ ka sɔn nɔgɔya k'u ye minnu yɛrɛ tun bɛ ni musaka t'u bolo ka gafew bɛ se ka bɔ cogo min na
min ye Makɔrɔ Kamara ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kunnafoni ko ta nasira la sabula a ye arajo so dayɛlɛ n'o ye oxygène ye min ye muso tele a y'o dayɛlɛ kunnafoni gafe n'o ye kabako ye o fana y'a ta ye maa min fana a y'i cɛsiri yaasa kunnafonidilaw ka kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen kuma tɛ musolakaw ka y'o kɛnɛ kan ni musoba in kɔsa in na fana min ye Boubacar Sidibe n'ale ye jabɔla ye a n'o fana y'a bolo di ɲɔgɔn ma yaasa cogo min na muso danbe muso sɛgɛsɛgɛ muso ka wulikajɔ u bɛ se ka bɔ muso tele la cogo min na ni Boubacar ye ja minnu bɔ u y'o bɛnkan sigi sen kan min ye Makɔrɔ ye ni Ala sɔnna ma bi Lazara a ka janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a yɛrɛ ka denbaya la fajigilakaw fɛ yen Lazara waati an bɛ dugawu kɛ sa min ye an kɔrɔmuso in ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min Ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala ko nɔgɔya Ala k'a yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ wa k'an bɛn waati wɛrɛ